على الناس حج البيت لمن استطاع إليه سبيلا أمي على تنونكا على ولي مندون كا كيسي أنما دلي على تلافه أكو كي دانفه ونصو هرمان كا محمد المصطفى أني أصود نجسانمو أني أكا صحابا نيمو أمبي أو بسم الله كسانغاني حج 2026 حكمي كا بمكالو مانس أما فو أو دانغانا جمكان مسيجي سانوسا كسانغاني أنغا هجيدون ukundalika Saudia jamana kan ubisega tuka Islamia Josen Turuna dafa noye hiji barawye amma yin ala fe ya rabbi baran nundu na here konna na chugumna ala ka baraw bela jali kunche here konna na ka baski do anga jamana kono ka here ke malien den kelengele na bela jali ni femye groupe shrifla voyage a hiji de amba ula donya ka fo akun follow usera Madinatul Munawwara noye chiba sanuye ala kira ba kisi anema bama aka dugu barkama aka dugu noroma groupe shrifla voyage a hijideun ala sona uyu kunda ziara barauka yani anga do babu sengonnana ambe foli belebele ta ka nyeshin anya joroma anga sababu nyuma anfa ani ankaramugo hadrat janab as-sayyid Sharif Usman Madan Haidara kadaka amba do ngafoni barabai peya ale sababu de amse ka anga hijidon kuna fonia soro ka bara nu baton nu yere kechugo ya famia fo an shiso kono ka anye damu nini horoma yoro ye anini yoro barika man nunye asababu nyuma ye anfa ana karamogo ama ala delishija ani kenya ani laban ko nyuma ala ko kalfa ni chogoroba nyuma ina Isa Baba Haidara ale ni groupe shrifla voyage uyukunda Masjid Imam Ali Shirifike abiboka wala like anye anga janga sorolo nyamada bismillah yani Madinatul Munawwara yani Madinatul Munawwara yoro mi ni islame nyuma be yan kanu be ala akana jo ala kila la sallallahu alaihi wasallam yana li occasion parce que amunu silembe farafina yoro jauna abi au kumboy ka wuli yan doron kama aba kumba ka tayi doron fana ka ma tiji dofe na aunti yan la soro tiere la na hiji tote na hiji fana ka amana jo ala kira la ale kele o e ko ko ala kira ma bo ambulodi no ta ni hiji te ni mo me se soro parce que mo beta Paris laje o ta Egypte laje o beta Dakar o ta yorowla akira la ko de o akira mo doga yoro o ko ni dine mitigo benaka ko fem benendo parce que ala era da bo Qur'an ko no hala e mo minu halaki halakili kɛra yɔrɔ mun na ko aka yala dugolo sanfɛ aka filɛli kɛ mɔgɔ minnu banane ala la nye min da o ka aka to filɛ o kafiri ka taa firawuna filɛ baraji b'a la lutika ninnu ka yɔrɔ ninnu ka taa filɛ baraji bɛ a la bari wajulu de bɛ a la donc ala kira sallallahu alaihi wasallam donc ziyara nakun ye ka na jɔ ala kira la ka hali heure kelen kɛ a fɛ o de ɲininen don o de ziyara in yɛrɛ bɛɛ ye o de ɲininen don o de ziyara bɛɛ ka jɔ ala kira la heure kelen dɔw bɛna dɔrɔn ka na tile kelen kɛ ka fada duuru sɔrɔ dɔrɔn o bɛ t'u ka ci fɛ dɔw yɛrɛ bɛ taa kɛ ni ji banna de olu bɛna yan nɔ n'u ye don kelen min fila min sɔrɔ o bɛ taa o de ɲininen don ziyara la donc o baaraw bɛ yen nɔ bi an bɛna ziyara kɛ an b'a fɔ n ko ziyara denni a fɔcogo la bari an b'a kɛ an sen na hali wotorotigiw bɛ se ka pusi an fɛ donc misiri dafɛ yɔrɔ mɔgɔ bɛ tɛmɛ fɛn dɔw la bamananw ko de ko foyi ma bon foyi ma gɛlɛ fo hakili ka ye ko nin de ka hakili ka ye ko kɛta dɔ de ka gɛlɛ mɔgɔ bɛ fɛn dɔ ɲini sɛbɛnnen b'a la nka ni hakili t'a la i t'a ye fiyewu donc an bi caman bɛ tɛmɛ yɔrɔ caman na ka girin ka taa misiriba la o ye tiɲɛ nka yɔrɔ dɔw fana bɛ yen nɔ misiribatigi yɛrɛ fana tun bɛ na o yɔrɔ ninnu fana filɛ tuguni donc an ka jisenw fɛ an bɛna o de filɛ a ma daminɛ ni fɛn ɲɛbila de k'aw bɛɛ fo k'aw bisimila serifila ɲɛmɔgɔ bɛɛ tɔgɔ la ani anw denmisɛnnin minnu fana bɛ yan nɔ an ka patron tɔgɔ la k'aw bisimila donc karamɔgɔ y'a ɲini a fɛ n'a nana fɛn o fɛn bɛ yen nɔ ni a bɛ se ka kɛ n'a bɛ se ka filɛ ziyarakɛyɔrɔ caman bɛ yen nɔ kuma dɔ la a dɔw tɛ se ka kɛ an yɛrɛ san 2 kɛ yan kun tɛ se ka kɛ a tun bɛ chantier la o y'a datugu pewu hali mɔgɔ kun tɛ se ka jɔ a da fɛ salon ni ɲinan de salon de a dayɛlɛ la donc a tun bɛ chantier la tuguni salon de a dayɛlɛ la sinon an ye san 3 yɛrɛ kɛ hali ni jɔra na polisiw bɛ gɛn tɔlili tun b'a la o y'a caman k'a la yɔrɔ caman kun bɛ yen nɔ olu fana ziyara tɛ ka kɛ mais ne yɛrɛ bɔra yɔrɔ dɔw la olu fana labila la tuguni yɔrɔ dɔw fana bɔra la tuguni donc kolo yo min o fi sha'ani magaw bɛ ten donc bi an bɛ misiri dɔ de da la aw yɛrɛ bɛ tɛmɛ na dɔrɔn ka taa ko ni min y'a tɔgɔ mɛnna mais o t'a dɔn ko nin ye yɔrɔba dɔ ye
min kan ka fɔ min kan ka kunfan bɔ. Ami anga shirifikɛ fo ka wale ɲuman dɔ Isa Baba Haidara ani shirifila groupe gidu bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ Ala ka anu dɛmɛ u ka baara ninnu kɔnɔna na. Hali bi an bɛ to Masjid Imam Ali dala fɛn min ye Laji Sangare ale bɛ bɔ ka walawalali caman di an ma. Kun min yɛrɛ la yɔrɔ in tɔgɔ dara Masjid Imam Ali misiri in yɛrɛ jɔra lahalaya min kɔnɔna na ani waati min kɔnɔna na ani kun minnu bɛ a la a bɛ walawalali caman di an ma an ka janga sɔrɔlenw ɲamada. Ni seli kɛnɛ bɛ kɛ i b'a dɔn kɛnɛ dɔ de bɛ filɛ ka taa seli kɛnɛ bɔ yen selicinin ni seliba donc yan nɔ tun ye Alakira sallallahu alaihi wasallam a ka seli kɛnɛ bɔ yɔrɔ dɔ ye. Ayiwa munna a tɔgɔ dala Seydina Ali la parce que Seydina Ali Ala ka jɛn b'a ma karamallahu wajhahu Seydina Usman ka kalifaya wagati voilà donc ale fana nana seli kɛnɛ bɔ ni mɔgɔw ye nin yɔrɔ in na yan a nana seli kɛnɛ kɛ donc o de sɛbɛn bɛ plaque kan n'a yɛrɛ y'a filɛ a b'a ye k'a fɔ ko Seydina Ali a ye seliba n'an ko ma ko sagafaga seli ou lahiya seli voilà ale Seydina Usman ka kalifaya waati ale fana bilala mɔgɔw ɲɛ k'o baara kɛ donc o kosɔn dawula umawiya ka wagati n'o de ye fanga dɔ bɛ yen o b'a fɔ dɔrɔn umawiya comme Alakira kɔfɛ sallallahu alaihi wasallam ana ka sahaba cɛ naani kɔfɛ n'o ye Abubakar Umar Usman Ali olu ka fanga kɔfɛ jamakulu min nana fanga kɛ a b'a fɔ ko dawula umawiya bon dawula umawiya o faama dɔ de bɛ yen a tɔgɔ ye ko Umar bin Abdul Aziz Seydina Umar yɛrɛ ka mɔdenya bɛ se o ma donc ale de ye ka jɔ a kɛ misiri ye ale de kɛra mɔgɔ fɔlɔ-fɔlɔ ye min y'o baara kɛ ka tila k'a tɔgɔ da Seydina Ali la munna a ka kɛ tasibila ye ale ma ka kɛ nɔ ye Seydina Ali lahɔrɔma na ani a tɔgɔ la n'o tɛ min bɛ kɛ yan o de ye seli kɛnɛ bɔ ye ayiwa Seydina Ali ale ye seli kɛnɛ bɔ ni mɔgɔw ye n'o ye seliba ye Seydina Usman ka kalifaya wagati donc n'a fɔra ko Ali ka misiri a kɔrɔ ye de a y'a faamu kɛ donc mɔgɔw bɛ se ka na lajɛ komi Sidibikɛ y'a fɔ cogo min san damadɔ a kun datugulen don yan faamaw yɛrɛ o tun bɛ ka baara k'a la pour ka rénover a ka se ka ɲɛ cogo min parce que nin waati laban in na olu yɛrɛ mako b'a la ka don silamɛya yɔrɔ kɔrɔw u valorisation na voilà tuma caman u tun b'a lagosi mais nin waati laban in na olu yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko nin fɛn de don min kan ka ba kan ka don fɛn min na. A yɔrɔ dayɛlɛlen don seli waati bɛɛ la. O kɔrɔ hali kuma dɔ la i bɛ se ka fata yɛrɛ seli a kɔnɔ. Voilà a bɛ haramu kɔnɔ. N'o yɛrɛ tɛ ne yɛrɛ b'a kɛ cogo min na ne ye fitiri seli yen fɛ n bɛ na ka na an ka zikiriw ni fɛnw kɛ yan yɔrɔ ninnu dɔ la kelen o dɔw saba dɔ la kelen na donc ni i bɛ safo wele k'a mɛn k'i to yan puis olu yɛrɛ b'a safo b'i wele dɔrɔn olu fana b'a wele kɔnɔna yɛrɛ la donc n'a y'i diya yɛrɛ i bɛ seli o fɛ n'a y'i diya i bɛ taa fɛ ka taa i ka fɛnw kɛ kɔrɔ Ala wele yɔrɔ don parce que yɔrɔ ninnu ma tɔmɔ ninnu fɛ gansan Ala ka ko tɛ bɛnsɛma ye ninnu dɔ bɛ yɔrɔ la e y'a dɔn e m'a dɔn kira ma jɔ ka foyi kɛ yɔrɔ dɔ la fo o ye yamaruya de ye k'a fɔ ko dɔ bɛ yan nɔ a dɔw bɛ na a b'o bange a dɔw bɛ na olu tɛ bange nka n'i ka kekun dɔrɔn awa kotigi mana kɛ yɔrɔ min na ko janni ka yaala dumuni tobila nɔfɛ a tɛ dumuni kɔ i tolen o la c'est ça n'o kɛra i bɛ dɔ sɔrɔ k'a dun Ala k'an bɛɛ saba donc waati o waati ni a ye fɛrɛ la fitiri ni safo cɛ o mɛ fajiri ɲɛkɔrɔlaw la a bɛ se ka na a ka zikiriw k'a kɔnɔna na a bɛ se ka jɔgo fila seli a daminɛ don musow bɛ don kuma dɔ la ni jama cayara o tɛ sɔn muso wɛrɛ i ma muso sigilen da la et puis an bɛ kelen fɔ quoi kɛnɛw fɛn o fɛn occupé yɔrɔ min na an kana filɛ yɔrɔnin min kɛra misiri k'o de ye ko ɲɛ quoi parce que fo yɔrɔnin de datugu k'o koron pour que a ka se ka filɛ yɔrɔ mais a k'a dɔn yan n'o bɛɛ de don mɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn ne y'a kɛ yan yɔrɔ de la parce que Seydina Ali olu ma misiri jɔ a la dɛ o kɔfɛ de a kɛnɛ de bɛ yen nɔ selifuga de don donc a nana kɛ pour que a kɛ lieu de visite yɔrɔ ye ziyara yɔrɔ ye donc o y'a jɔ ten o kɔrɔ i kana parce que dɔ bɛ na yɔrɔ la ko misiri datugulen don a bɛ taa so quoi ka sɔrɔ i b'a yɔrɔ de la i ka golo bin yan nɔ dɔrɔn i b'a da kun ten foyi tɛ min kɛ misiri yɔrɔ in kɔrɔlen tɛ ko in bɛɛ ye quoi nka f'i ka yɔrɔnin dɔ de ta k'o kɛ misiri ye Ala k'an bɛɛ sababa ma. Amina yarabi i n'a fɔ an bɔra ka jaw sariya cogo min na an b'a dɔn k'a fɔ nin ye laada ye groupe shirifila voyage fɛ n'u sen jɔra Saudiya jamana kɔnɔ k'a daminɛ Madina na fo ka taa bila Makatal Mukarama lahɔrɔma yɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen nɔ an ka ciba sanu a n'a ka sahaba ɲumanw sen jɔra yɔrɔ o yɔrɔ la an fa ani an karamɔgɔ a y'a ɲini a ka gidiw fɛ u ka taa yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen yira hijidenw na u ka se ka u yɛrɛ taasi n'a yɔrɔw ye u ka se ka u yɛrɛ nafa ni a yɔrɔw ye ka u yɛrɛ barika ni a yɔrɔw ye hali bi an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ Madinatul Munawwara ciba sanu ka dugu nɔrɔ ma groupe shirifila voyage hali bi u ka ziyaraw senfɛ o y'u kunda Masjidul Ghamama kan n'o ye kabanɔgɔse misiri ye an karamɔgɔ Isa fo ka taa se laji ma u bɛ bɔ ka ɲɛfɔli caman kɛ an ka jan ka sɔrɔlenw ɲamada.
hali bi an bɛ k'an sen na yaala a bɛ fisa y'an farikolo yɛrɛ ma et puis an bɛ ka ziyara kɛ an bɛ bato fana na an bɛ sport la donc an bɛ ka exercice kɛ an bɛ ka fɛn caman kɛ a kun ye ka yɔrɔ kunfan bɔ mais nin yɔrɔ ninnu ye fɛn minnu ye a bɛɛ ye bato kɛ yɔrɔ de fana ye parce que yɔrɔ dɔw bɛ yen olu ye yɔrɔ filɛli yɔrɔ dɔrɔn de ye mais yan bato bɛ kɛ a la i n'a fɔ an bɔra nin na mɔgɔ bɛ seli nin na sisan u ye nin dayɛlɛ ɲinan k'a kɛ seli mɔgɔ bɛ se ka seli a la ayiwa nin fana dayɛlɛlen don ni min filɛ nin sisan u b'a fɔ nin ma ko masjidu ghamama wala moriw bɛ yan nɔ Allahumma salli ala man tuzallilhul ghamaimu donc ko a bɛ dalali kɔnɔ Ala ka sɔli kɛ cɛ kan cɛ min ni kabasenw bɛ a sumana don an ye dɔ fɔ n ko Aliyu de ye kɛnɛ bɔ yen fɛ Alakira kɔfɛ ale y'a ka kalifa kɛ ka kɛnɛ bɔ mais Alakira yɛrɛ de ye kɛnɛ bɔ a kɛnɛ in bɔ selila nin yɔrɔ in bɛɛ de la parce que yan bɛɛ de Alakira ye seli in kɛ nin bɛɛ de la mais i b'a sɔrɔ ale ta la ale ka base a ye a ka dɛbɛ fɛnsɛ yan de ka seli kɛ yɔrɔ yan seli bɛ kɛ ka ɲɛsin yen fɛ de ale yɔrɔ bɛ misiri ni kɔrɔ ni kilebi de cɛ an bɛ ka seli ka taa an fɛ o ye selifa na a fɔ ma ko kibila mais yen fila de ye tile bɔyɔrɔ ye yan de ye kilebi ye voilà yen fila de ye bakiya ye tile bɔyɔrɔ ye yan ye kilebi ye o kɔrɔ a bɛ kira ka misiri ni tile bin fan cɛ yɔrɔ ninnu bɛ ten nɔ donc Alakira kun bɛ baara fila kɛ yan kɛrɛnkɛrɛn ma a ka selifuga fila bɛɛ ka fara a ka sanji deli n'u b'a fɔ ma ko sɔlatul istisqa yɔrɔ in yɛrɛ tɔgɔ nana o sanji deli de fɛ a ma sɔrɔ hali selikɛnɛ yɛrɛ fɛ tile dɔ fariɲana jiko gɛlɛyara kosɛbɛ sahabaw ma i n'a fɔ a bɛ suna la cogo min na sɔlatul istisqa ni y'an ka samiya yɛrɛ bila retard la walima samiya ma laban donc a bɛ bɔ ka sanji deli kɛ a bɛ taa kɛ terrainba kan a bɛ fɔ a kana fini wasolen ni fɛn ninnu don donc a bɛ bɔ bɛɛ bɛ bɔ ka taa la donc Alakira ni sahabaw bɔra ka na yan kɛnɛ de kan i bɛna min sɔrɔ a la Alakira ti foyi kɛ ten ko yan kɛnɛ fɛrɛlen don quoi yɔrɔ ka bon o don na yan bɛɛ de tun ye kɛnɛ ye yan bɛɛ de tun ye kɛnɛ ye a tɛ k'a fɔ ko yan de kun fɛrɛlen don k'a nana ten dɛ o kɔrɔ a gidera de hali ɲɔgɔnmɛ min nana misiri yɔrɔ yira dɔw ko k'u b'a dajuru minɛ Alakira ko k'a y'a to yen nɔ ko a bilalen don a sara a gidelen de don a nana ɲɔngiri yan de donc Alakira fana bɛ gide de ka na yan yɔrɔ la ko yan ye duwawu jaabi yɔrɔ de ye donc a sanji deli na Alakira nana jɔ a don tile ka farin parce que sanji deli yɛrɛ suna a bɛ kɛ tile farinya la pour que suma dɔ ka don a bɛ kɛ jiko gɛlɛya fana na ji dɔgɔyali walima ji tigɛli walima ji dɛsɛli donc Alakira ni sahabaw bɛ k'a kɛ tile bilen kɔrɔ vers 10 heures 11 heures bɛɛ bɛ yan tile dɔn o waati la bɛɛ jɔlen bɛ tile kɔrɔ guwa ninnu foyi tɛ yen nɔ Alakira kelen jɔlen bɛ a bɛ ka kuma a fana bɛ tile kɔrɔ koyi nka suma bɛ a kunna a kun tɛ yiri kɔrɔ nka suma b'a kunna a tɛ tɔli kɔrɔ nka suma b'a kunna wa parasolɛtigi kun t'a kunna fana ka suma dɔ ko Alakira ou bien filaburubatigiw dɔ kun bɛ kɛ ka faamaw sumana don nin si kun t'a kunna Alakira jɔlen kaba sen nana fara ɲɔgɔn kan ka Alakira damata suma kɛ a kelen dɔrɔn ka niveau la donc o kaba sen de misiri in tɔgɔ dalen don ko kaba sen misiri gamama kɔrɔ de kaba nɔgɔ donc kaba nɔgɔ nana suma don Alakira la k'a to a bɛ duwawu kɛ la o bɛ ka na sanji deli Ala deli kɛ k'a kɛ yan yɔrɔ de la nafila bɛ seli mais tɔgɔ dara kabasen de la o min nana suma don Alakira la k'a to discours la walima k'a to kutuba la nin kɛnɛ in kɔnɔna na donc a fana histoire fana bɛɛ de kɛra mɔgɔ kelen de fɛ Umar bin Abdulaziz ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛn ka taamasiyɛn dɔ kɔni kɛ a la parce que bɛɛ n'i ka diinɛ taabolo don silamɛ kɔni bɛ fɛn min dɔn kɔngɔ kɛ taamasiyɛn o ye misiri de hali diinɛ n'a fɔɲɔgɔnya bɛɛ mɔgɔ ka don misiri kɔnɔ an ka misiri jɔ mɔgɔba kaburu kunna sama-samanin bɛ a la o kɔrɔ silamɛ bɛ fɛn yɔrɔ min dɔn taamasiyɛnmafɛn na o ye misiri de dɔw bɛ se ka potoba dɔ kɛ dɔw bɛ se ka nɛgɛba dɔ kɛ mais olu kɔni bɛ dɔrɔn n'an bɛ yɔrɔ nin minɛ dɔrɔn k'a kɛ diinɛ ka yɔrɔ ye an ka kɛ misiri ye donc Seydina Umar bin Abdulaziz a ko nin yɔrɔ in tɛ gansan ye mɔgɔ kana so jɔ yan nɔ yan ko ka kɛrɛnkɛrɛn nin kɛnɛ in ka bila taamasiyɛn dɔ ka k'a la k'a fɔ ma ko masjidul ghamama histoire min kɛra pour que histoire in kana tunu n'o tun ma kɛ an tun tɛ se ka na jɔ a nɔ bari an t'a dɔnna yɔrɔ jumɛn yɔrɔ ma minɛ ale fɛ a yɔrɔ si dɔnnen tɛ i kɔni b'a kalama a bɛna ɲininkali dɔ ka na yɔrɔ dɔ la an t'a yɔrɔ dɔn an tɛ kira ka so dɔn an tɛ karija ka yɔrɔ dɔn kira ka so kɔnɔ ko bɛ misiri kɔnɔ mais sahaba tɔw ka yɔrɔ a ma dɔn parce que u ma minɛ yɔrɔ minnu ma minɛ na ale fɛ o yɔrɔ de kɛra an bɛ ka na jɔ ale de la donc masjidul ghamama tiɲɛ yɛrɛ la yɔrɔ nin bɛɛ la nin tɛ yɔrɔ gansan ye donc mun de la kira bɔra ka na jɔ Ala wa alam nka an kɔni b'a ye ko yɔrɔ gansan tɛ Ala de y'a guider donc a nana jɔ a nɔ a fana n'a fɛrɛla waati min fana na donc a b'a n'a ka zikiriw n'a ka lazimuw kɛ yan nɔ
ala bɛ sɔn a la donc ala k'an bɛɛ sɔn awa ma an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala k'a kɛ nin hɔrɔma yɔrɔ ninnu kama ani maa minnu sen jɔra nin hɔrɔma yɔrɔ in na n'o ye Ciba Sanu ye a n'a ka sahaba ɲumanw ala ka hɛrɛ kɛ an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye k'an ka jamana lafiya inshallah an bɛ to Madinatul Munawwara ani groupe Shirifula voyage taamadenw a kun fɔlɔ minnu n'olu bɛ Madina sigi la nin waati in na u ka ziyaraw senfɛ u y'u kunda Masjid Abi Bakr radiyallahu anhu an ka gidu Isa Baba Haidara fo ka taa se Laji Tijan Sangare u bɛ bɔ ka ɲɛfɔli k'an ye an ka jɛ an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ na Abubakar ka buguri de ne a Abubakar la kuma la surunyana dɔrɔn la i bɛna walawala mais histoire in bɛɛ histoire kelen ye c'est ça parce que i bɛna ɲininkali dɔ k'i yɛrɛ la ala kira ka misiri de filɛ misiri ba nin de ye kira yɛrɛ bolo ye fɛn min jɔ kira ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ mais yanni kira ka misiri yɛrɛ cɛ mètre 250 ka bɔ yan 350 mètres mètre 350 ni misiri fila ni n'a cɛ donc sahabaw minnu tura kira yɛrɛ la nɔgɔni fɛ olu bɛ se ka kira yɛrɛ balolen to ka na yɔrɔ wɛrɛ kɛ misiri ye cogo di o tɛ se ka kɛ donc o tɛ se ka kɛra donc a ka kɛ misiri a y'o histoire de fɔ a bɛɛ histoire ye kelen ye 80 hijira san 87 93 hijiri la o san 1300 ni dɔɔni de ye ɲinɛ ye donc dawla min bɛ yen nɔ olu de nin yɔrɔ ninnu occupé ni seli b'a kɔnɔ o la yen bɛna o ɲɛfɔ ala ka ni sahaba bɛɛ donc an ye min fɔ yen fɛ yen i n'a fɔ Sirifukɛ y'a fɔ cogo min kelen de don voilà yan fana ala sɔnna Seydina Bakar a tɔgɔ dara ale la sabu ale fana ye seli kɛnɛ bɔ nin yɔrɔ in na yan voilà seli kɛnɛ comme a b'a kalama seli kɛnɛ bɛ bɔ kɛnɛbaw de kan ale tɛ kɛ misiri kɔnɔ n'o tɛ a y'a fɔ cogo min kira ka misiri sahabaw tɛ se k'o ye et puis ka tila ka taa misiri wɛrɛ kɛ kɛrɛfɛ k'o y'olu ka misiri ye a faamuna misiri kun tɛ seli yɔrɔ kun don seli kɛnɛ bɔ yɔrɔ donc Seydina Bakar ye seli kɛnɛ bɔ ni mɔgɔw ye yan i n'a fɔ cogo min na yen fɛ yen Seydina Ali ye seli kɛnɛ bɔ ni mɔgɔw ye cogo min o la faama kelen min ye misiri jɔ yan fɛ yen k'a kɛ taamasiyɛn ye k'a kɛ nɔ ye a kana tunu n'o ye Umar bin Abdul Aziz ye o faama kelen min n'an y'a kofɔ yan fɛ yen o kelen ye nin baara fana kɛ ale kɛra faama ye vraiment min hakili bonyana kosɛbɛ ale yɛrɛ a ka faamaya wagati yɛrɛ c'est à dire que a nana wagati min na minnu kɔnna ɲɛ a fusayala u bɛɛ ye fo i y'a fɔ sisan ko sahaba cɛ 4 kɔfɛ fanga min nana n b'a fɔ ko ale tun b'olu de la a ka laadila n'a ka maaɲumanya kɔsɔn mɔgɔw b'a fɔ sahaba cɛ 4 in kan ka ale kɛ u 5nan ye n'u b'a fɔ ko Khamisul Khulafa'i Rashidun fanko ɲuman ala k'o d'a ma donc ale de ye nin yɔrɔ in fana jɔ nin cogo la a kɛ tasibila ye nin sahababa ninnu ye ka kɛ vraiment tasiyɔrɔ ye i n'a fɔ Sirifukɛ y'a fɔ cogo min seli tun tɛ k'a kɔnɔ an tun bɛna filɛ dɔrɔn ka taga mais sisan o y'a dayɛlɛ seli bɛ k'a kɔnɔ mais a y'a fɔ cogo min misiri in yɔrɔnin dɔrɔn tɛ quoi kɛnɛ in bɛɛ de don a faamuna i nana sɔrɔ a tugula o i nana sɔrɔ a yɛlɛla o i bɛ se k'i ka duwawu kɛ k'i ka ala wele kɛ basi foyi t'a la fanko ɲuman ala k'o d'a ma c'est bon amina ya rabbi san o san an fa ani an karamɔgɔ a bɛ maa caman de bila ka taa hiji la o baara daminɛli ni sisan cɛ a ye maa ba minnu bila ka taa hiji la a ka ca kosɛbɛ an bɔra ka ja minnu seereya fɛn min ye an yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn ye Fuseni Keyita fo ka taa se Madame Jara Kafunɛ Bacili olu ka sɔrɔlenw don an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a fɔ ya rabbi ala ka taga ni ka segin nɔgɔya ka bato ninnu kɛli nɔgɔya ka kɛnɛyaw di ka cɛsiriw di ni ala ka jɛn ye ka aw fo ka waleɲuman dɔn aw fɛn o fɛn de kɛlen bɛ k'aw ka baara bila k'aw sɔgɔlen to Shirifula TV jabaranin na san o san kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ sigi anw ni aw an bɛ se ka hijidenw k'o kunnafoniya sɔrɔ u ka bato kɛcogoyaw ani u bɛ t'u yɔrɔ u ɲɛ da lahɔrɔma yɔrɔ minnu kan an bɛ se k'an ɲɛ damu fo an ka sigiyɔrɔw la cogo min na ni ala sɔnna ma nin ye baara ninnu donnen ye an b'a fɔ ala k'an ni sababa bɛn fɔtaw la ani kɛtaw la nin bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman ye an ka cɛkɔrɔba ɲuman de ye Hadarat Janaba Seyid Sherif Usman Madan Haidara an bɛ a fɔ k'a waleɲuman dɔn k'a ɲini ala fɛ sijan ni kɛnɛya ani lafiya ala k'o kalifa an n'a ka denbaya kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen an bɛ layidu di aw ma ni ala sɔnna ma an ka sigida wɛrɛ nataw aw na seriyali kɛ groupe Shirifula voyage u ka baara kɛtaw la k'a daminɛ Madina sigi la fo ka taa se Makan sigi la ani hiji baara tɔw bɛɛ lajɛlen ni ala ka jɛn ye yan'o cɛ an b'a aw bila nin yɔrɔ in na an b'a fɔ aw k'an bɛɛ sigida wɛrɛ nata haza wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala